Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli d'aw bɛɛ ma. Nin ye anw ka kunnafoni min n'an bɛ to k'a di an ka finitigilakaw kan n'a bɛ fɔ a ma ko Actu Fama dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko Flash spécial des femmes. O kunnafoniw kɔnɔ an b'a da aw tulo kan k'a fɔ an ka finitigiw ka lafasa ɲɛmaa min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko état-major général des armées olu bɔra ka kunnafoni di kɛ. Kunnafoni di min kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw minnu dagalen bɛ an ka dugu la dugu min n'a tɔgɔ ye Sayi ni o bɛ san kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen banbagaci kɛwale tigilamaw u ye ko dɔw ta k'a ɲɛsin olu ma ko mun ni a ma diya u la k'a sababuya kɛ u nana k'a sɔrɔ an ka finitigiw u labɛnnen don u kɛlen don ka labɛnw sabati wa u pɛrɛnnen don kɛlɛ kama o de hukumu kɔnɔna na i b'a jateminɛ ni terroriste ninnu maa caman de nana wa i bɛ a jateminɛ n'u ka kɛlɛkɛminɛnw baden de nana ka na firi an ka finitigilakaw kan. I b'a ye an ka finitigilakaw fan fɛ u ye wulikajɔ sabati ka buntenni da u kan kosɛbɛ fɛn min ye bilan fɔlɔ min yɛrɛ sɔrɔla finitigilakaw fan fɛ maa kelen ale bɔnɛna ni na maa saba o banara fɛn min ye civil fila olu banara nka fɛn min ye terroriste fan fɛ sa u tagara ka su 21 u tagara ko o de to u kɔ ani kɛlɛkɛminɛnw caman u tagara ka olu fɛnɛ to wa i bɛ a jateminɛ kɛlɛkɛminɛ ninnu ye kɛlɛkɛminɛ farimanbaw ye o de hukumu kɔnɔ an ye maa dɔ sɔrɔ yen nɔ n'ale fɛnɛ kunnafoni dila ye a bɛ Masina TV o kɔnɔna na ke Masina TV ale bɛ baara kɛ yen a tɔgɔ ye Seku Tarawele DLB ale ye fɛn fɔ an ka jɛ ko lamɛn. Ne tɔgɔ ye Seku Tarawele ni caman bɛ dɔn LB la an ka bɔlɔlɔsira min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma ko ke Masina TV o ɲɛmaa ye ɲe. Samedi sɔgɔmada joona fɛ n'o bɛna décembre kalo tile 28 ma 2024 sɔgɔmada joona fɛ Babanci wale tigilamaw u kɔni camanba nana maa ninnu yɛrɛ kɔni an bɛ se k'a fɔ hali kun ka ca maa 200 bɔɲɔngo ye. U camanba de nana ka se ka na gɛlɛya kɔni ta ka si Sayikaw ma cogoya min na. Sayi donda bɛɛ lajɛlen kun kɛmɛ ka dugu bɛɛ lamini marifa mankan kɔni kun bɛ bɔ dugu kote bɛɛ lajɛlen na. F'a kɔni kɛra sababu ye u sera ka don dugu kɔnɔna yɛrɛ la. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Babanci wale tigilamaw ka wulikajɔ senfɛ k'u sera ka don Sayi dugu kɔnɔna na. U kɔni sera ka don nka Ala barika la an ka golomasiri taba minnu bɛ yen n'o ye Sayi gendarmelakaw ye fo ka taa se an ka donsolakaw ma olu y'u fanga fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ in kɔni a jijara kosɛbɛ u ye wulikajɔ kɛ ka se ka tasuma kɔni kari Babanci wale tigilamɔgɔw la a da o yɔrɔw la u kɔni taara k'u ka su caman to yen nɔ a ka ca maa 20 bɔɲɔngo ye u taara k'o su kɔni to yen nɔ moto 30 bɔɲɔngo u taara k'o bɛɛ lajɛlen fana to yen ka dɔ ɲɛnama minɛ ka se ka olu fana bila bɛrɛ la cogoya min na u nana ni kɛlɛkɛminɛnw caman ye u taara k'o caman to yen sabula ka d'a kan kɛlɛ in gɛlɛyara u bolo kosɛbɛ kɛlɛkɛminɛ ninnu dɔw bɛ yen u ka girin kosɛbɛ mugujugu forontaw b'a la ka taa se marifa jugu ma ka taa se chargeur ma o caman ban darakila u la an ka kɛlɛkɛdenw fɛ an bɛ se k'a fɔ nin baara min bɔra ka kɛ sisan a bɛ waati jan bɔ an wulila ka jɔ kɛ ka se ka gangan kɔni gosi fan bɛɛ lajɛlen na yalasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na bakɔfɛla fo ka taa se Masina yɔrɔ wɛrɛw ma lakana bɛ se ka sabati cogoya min na a ka ca waati jan ye Babanci wale tigilamɔgɔw kɔni kɛmɛ ka gɛlɛya bila ni marabolo in na o misaliya yɛrɛ ye jumɛn ye an ka suguden ninnu nana an fɛ Masina yan hali sisan olu bolo kelen bi yan u kɔni ma se ka sira sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen misaliya k'a fɔ hali sisan Masina bɔgɔfɛ bolo la gɛlɛyaba kɔni bɛ yen nɔ o kɛra kɛlɛ kɔni jijalen kosɛbɛ sanfɛ kɛlɛ n'o ye pankuru ye o kɔni ye wulikajɔ kɛ maa bolilen dɔ tun bɛ u taara Sayi ani Kɔkanbugu ni ɲɔgɔn cɛ dɔw tun bɛ yɛrɛ ɲini na pankuru kɔni taara bɔ olu kan ye ka tila tuguni ka dankari maa dama na o yɔrɔ ninnu na ye o ko kɔni kɛra nimisi wasaba ye ka d'a kan maa caman kɔni tun bɛ yen olu tun bɛ yɛrɛ ɲini na olu kɔni ma se ka taa ka dan kɛ vraiment an kɔni bɛ se k'a fɔ an ka lakana kɛbaa minnu tun bɛ terrain kan n'o ye Sayi gendarmelakaw ye ka taa se an ka donsolakaw ma an b'a fɔ u ma k'u ni ce k'u bravo vraiment u ye wulikajɔ min kɛ ɲɔgɔn tɛ maa ninnu kun n'an bɛɛ de k'a fɔ bi kɔni an bɛna ka Sayi filenkolon ci k'a dakolon ci pewu
nka ala n'u ka wulikajɔ sen fɛ u sera ka mɔgɔ nimisi wasa an yɛrɛ nisɔndiyalenba de bɛ nin ko in na sabula ka d'a kan ne ni ɲɔgɔnna caman bɛ ku u la damikariw la u fanga bɛ dɔgɔya k'a ɲini lakanakɛbaw fɛ ka taa se jamana ɲɛmɔgɔ tɔ bɛɛ lajɛlen ma u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ Masina marabolo la yalasa babanci wale tigilamɔgɔw bɛ ko min na u bɛ wulikajɔ min na dan bɛ se ka kara bɛɛ lajɛlen na anw mago tɛ a la tuguni babanci wale tigilamɔgɔw kana ben mɔgɔ kan u k'a lajɛ u ka wulikajɔ kɛ babanci wale tigilamɔgɔw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na u ka taa ka t'u sɛgɛrɛ u dabalaw la ka dankari u la yalasa bunahadamadenw kɔni bɛ se k'u ka lama kɛ cogoya min na ɲɔn tɛ vraiment maaw tɔɔrɔla maaw sɛgɛnna maaw tɔɔrɔla maaw sɛgɛnna maaw tɔɔrɔla maaw sɛgɛnna. LBA ale tɛmɛnen kɔ mangani an ye dugu kɔnɔ mɔgɔ dɔ sɔrɔ k'o fɛnɛ ɲininka hakilinaw na ale fɛnɛ fɛn min sɔrɔ k'a fɔ n'o tɔgɔ ye Abdulayi Gindo Sayi dugu kɔnɔ an ka jɛ an k'o fɛnɛ lajɛ. Ne tɔgɔ ye Abdulayi Gindo ka bɔ Sayi di Masina Sergili fɛ Segu mara la. Ibirido wala dugu kɛbaw u ye labɛn dugu sabati Sayi kama fajiri seli balen kɔ k'u bɛna dugu kɔnɔ wuli ka jɔ a sen kan. Donso ni fanga tigilamɔgɔw ka se kɔnɔna na u nana u ye dugu kɔnɔ minɛ u sina ka don dugu kote bɛɛ fɛ. Dɔw tilana ka taa kan fan fɛ dɔw tilana ka na dugu yɛrɛ nimayɔrɔ la ka marifaci kɔni daminɛ i b'a fɔ sankisɛ donsow sina ka wuli ka jɔ kɛ ka bɛlɛnw kɛ ka sin ka gosili daminɛw na k'u sarada bɛlɛ kɔnɔ ka k'u sarada yen ko kabako n'u taara fanga ta fan fɛ walahi a kɛra i n'a fɔ fanga kɔni sigilen bɛ k'u kɔnɔ de fanga y'u bunde k'u bunde u fana y'u ni da kan de ko f'u ka kan kɔni ci de u y'a sɔrɔ cogoya tɛ yen fanga y'u gosi k'u gosi a ganna min na u k'u boli o y'a sɔrɔ an ka avion-tigiw fana wulila ka jɔ ka sɔrɔ ka gosili da u ka kungo kɔnɔna na k'u bunde ko kabako n'i y'a mɛn i bɛ taa n'i ka su kɔni o ye su dɔgɔya de an ye su min fara ɲɔgɔn kan su 20 kɔ an y'o de fara ɲɔgɔn kan moto fana moto 13 kura an y'o de sɔrɔ fɛn min ye moto jenilenw ye olu jenina su kɔni an y'o fara ɲɔgɔn kan de a caman n'i y'a mɛn n bɛ taa n'i ka su o y'a dɔgɔyalen ka faama an bɛ foli d'u ma kosɛbɛ an n'an ka donsolakaw u ye wulikajɔ in kɛ walayi kibiri kɔni fɛti de tun b'anw fɛ yan tiɲɛnikɛlaw u su de tun bɔrɔnlen don dugu kɔnɔ an y'u fara ɲɔgɔn kan de ka n'a lajɛ i n'a fɔ fɛti de tun b'an fɛ yan walayi an bɛ fanga fɔ an bɛ donsolakaw fo wulikajɔ in kɔni a da diyara an na mɔgɔjugu ninnu kɔni bolila ala y'a kɛ avion-tigiw fana y'u bunde u y'a fɔ an ɲɛna k'u yɛrɛkɛlen don kungo kɔnɔ k'u taara ka moto min to kungo kɔnɔ a ka ca moto 100 ye an kɔni ma bɔ ka taa moto ninnu kɔni fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ mais vraiment wulikajɔ in kɔni a da diyara an na vraiment an bɛ ala tanu kosɛbɛ kibiri don baara in kɔni a ɲɛna a kɛra wasa dan kɔni an bɛ min fɔ fanga tigilamɔgɔw ye hali bi an mago bɛ basi min yɛrɛ la o ma sɔrɔ ka sababu kɛ an tɛ se ka taa sugu la an ma sɛnɛ kɛ an tɛ se ka taa yɔrɔ si mais ni fangaw sera ka na lakana sabati an fɛ yan min bɛ se ka to an ka taa an ka sugujɔw bɛɛ lajɛlen na k'an ka lama bɛɛ lajɛlen kɛ vraiment an mago b'o kɔni la an bɛ wele da fanga ɲɛ ka wele da jamana ɲɛmɔgɔw ye vraiment u k'u kɔfilana parce que anw sɛgɛnna an ɲanina an tɔɔrɔ la kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na vraiment fanga k'a lajɛ ka na ni mɔgɔw ye minnu bɛ se k'an lakana san kalo 12 an bɛ se k'an ka lama kɛ cogoya min na bana bi an na kɔngɔ bi an na vraiment an b'a fɔ fanga ɲɛ lakana bɛ se ka sabati an fɛ yan pour que an bɛ se k'an ka lama kɛ embargo dɔ sigilen don anw da anw tɛ se ka bɔ même à 2 kilomètres matumu filɛ nin y'an kɛrɛfɛ a 2 kilomètres anw tɛ se ka taa yen ka taa fɛn san ko an bɛna dun mɔgɔ min ma sɛnɛ kɛ ni ma se ka wulikajɔ kɛ ka taa balo san ka na dun e bɛ balo cogo jumɛn na mais o n'a ta bɛn anw kɔni pɛrɛlen don an ko an tɛ don bɛnkan kɔni na abada an bɛ fanga de kɔ wa ni ala sɔnna ma an bɛ tugu fanga de nɔfɛ an tɛ b'u kɔ fana ni ala sɔnna ma b'u kɔ fana ni ala sɔnna ma b'u kɔ fana. O tɛmɛnen kɔ fɛn min ye an ka état-major général des armées a y'a jira k'a fɔ nin wagati na k'a bɛ taa sibila kɛ k'a ɲɛsin an ka sɔrɔsikɛ ni ale tora kɛlɛ la ka marifa to a bolo a bɛ ka jamana kumabɔ an bɛ taa sibila kɛ k'a ɲɛsin ale ma minnu banara an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di olu ma wa ala an bɛ yɔrɔ min na labɛnw sabatilen don n'a bɛ f'o ma ko ratissage olu bɛ ka kɛ hali bi maa minnu bɛ nin ko kɔnɔ ani maa minnu bɛ u dɛmɛ n'o y'u dɛmɛbaga ye n'a bɛ f'o ma ko complices tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogo min na hali bi o hokumu kelen kɔnɔ alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna décembre kalo tile 26 ma san 2024 kɔnɔnaw na état-major général des armées ale ka kunnafoniw kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye banbagaci kɛwale tigilamaw olu dɔw yera fɛn min ye uru fero ale tilebiyan fan fɛ ni o ye an ka camancɛya fan yɛrɛ ye an ka santiri kɔnɔna na an ka finitigiw ma bila dakirinda la u ye frappe aérienne ta ka ɲɛsin ninnu ma n'o y'an ka sanfɛ pankuru ninnu ye olu y'u susu kosɛbɛ o hukumu na fɛn bɛ terrorisme 17 olu bɔnɛna u ni na u ka logistique n'o y'u ka kɛlɛkɛminɛnw ni u ka kɛlɛkɛplanw caman bilalen an ka drone ye dankari olu fɛnɛ la o alamisa kelen na sa fɛn min ye Katiba ale ka numéro 2
ni a tɔgɔ ye Serma Musa Ima Diallo an b'a fɔ an ka finitigilakaw ye dankari ale la o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ kunnafoniw ni carila wa u ye ale yira kunnafoniw fɛ k'a yira k'a fɔ a bɛ ka taga u ka dugu la dugumisɛnnin mun ni a furumuso yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ k'i dogo ka taga ye o de hukumu na u ye jateminɛw kɛ i bɛ a jateminɛ Serma ale yɛrɛ kɔnɔna na an ka drone minnu bɛ yen nin wagati na n'u ni AES bɛ ka jɛ ka baara kɛ AES ka drone olu dɔw de wulila ka na ka tiko 2 ɲɔgɔnna kɛ ale la u y'a ka pick-up sɔrɔ wa u ye ale yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ an b'a fɔ nin wagati na ale ka baaraw olu banna kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn min ye banbagaci wale sira fɛ n'o ye Katiba sira ye wa k'a yira u la fɛnɛ k'a fɔ ni sebaya ni sɔrɔla dɔ wɛrɛ tɛ AES jamanaw n'o ye Niger Mali Burkina an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de kɛra sababu ye ka se ka dankari nin cɛ in na. Décembre kalo tile 22 wagatiw la an ka finitigilaka dɔw kun tagalen don ɲɛfilɛw la ani jateminɛw la n'a bɛ fɔ ma ko fɛlɛ o siraw fɛ sa fɛn min ye Gundam ale ni Ɲafunge Tɔnbɔkutu ale région sira la u ni terroriste dɔw karila ɲɔgɔn na u ye terroriste maa 3 u y'olu sɔrɔ yen nɔ ka maa 1 ɲɛnama minɛ ani u ka kɛlɛkɛminɛnw caman kɛlɛkɛminɛ minnu na motow b'a la fɛn min ye marifaw b'a la essence barikon olu caman b'a la fo k'a ɲɛsin dumuniw ani furaw ani moto pièces minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ ka moto pièces falen olu tun b'a la fo k'a ɲɛsin vétérinaire minɛnw olu ni o fura ninnu dɔw fɛnɛ tun bɛ u bolo an ka finitigilakaw y'olu sɔrɔ Minakakaw fɛ yen nɔ o wagati kelen na sa fɛn min ye décembre kalo tile 24 ye an ka sɔrɔsi wɛrɛw fɛnɛ tun kelen don ka fɛlɛ boloda an ka dugu la n'o tɔgɔ ye Tin Ama ni o ye Menaka région ye k'a yira u la k'a fɔ u ye tɛgɛ da maa dɔ fɛnɛ ka siganama don o yɛrɛ fɛnɛ ye ale minɛlen kɔfɛ fɛn min ye moto 2 u ye o fɛnɛ sɔrɔ o yɔrɔ la hali bi décembre kalo tile 25 wagatiw la an ka opération de ratissage dɔ kɛnɛ kan o kɛra an ka dugu la dugu min na de tɔgɔ ye Uwan Samani ani i bɛ a jate minɛ terroriste u ka base dɔ de yera ye base min kɔnɔna na a tun bɛ kungo kɔnɔ nka u bolilen don ka base in to an ka finitigilakaw u nana u ye kɛlɛkɛminɛnw caman sɔrɔ yen nɔ o kɛlɛkɛminɛnw na i bɛ RPG 1 roquette 5 fo ka se marifabaliw ani chargeur 17 moto 1 ani pistolet 1 fo ka se farafin marifa dɔw olu fɛnɛ sɔrɔla yen nɔ. Mercredi don an ka mission wɛrɛw fɛnɛ olu tun bɛ ka taga offensive la Lere kɔnɔna na Lere secteur kɔnɔna na an b'a da u tulo kan k'a fɔ olu sera ka dankari terroriste ma 7 la wa o kɔnɔna na fɛn min ye u ye kɛlɛkɛminɛnw caman sɔrɔ PM 1 fo ka se u ka munition n'o ye kɛlɛkɛ marifa olu caman grenadier 2 radio n'a bɛ f'a ma ko TYT o 2 fo ka se a tɔgɔ Toyota double cabine 1 ani moto 2 ɲɔgɔnna an ka finitigilakaw ye dankaro la o de kɔnɔna na an ka état major général des armées k'a bɛ bɛɛ ladɔnniya bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i hakili kɛ kelen sabula an ka finitigiw kelen don ka fɛn min ta nin wagati na k'a ɲɛsin fɛn min ye terroriste ma a ko a tɛna na jɔ wa u bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa ka lakana di an ka mɔgɔw ma hali bi ala ka barika don an ka sɔrɔsiw la.